Sariya bulon jamukan lajɛbaga o Serifula Jabaramuso ka an b'aw fo k'aw waleɲumandɔn ko aw bisimila aw ka jamukan sariya bulon kɔnɔ. Sariya bolofara min bɛ ni ale ɲɛsinnen don sigida lakana ma an bɛ o kɔnɔ bi nanzarakan na u k'a ma ko le droit de l'environnement. Sigida lakana sariya bolo min bɛ bila u kan anw ka jamukan ye sariya bulon ye min bɛ taa o sira kan an bɛ o de ka bi ka na ni hakilinaw ye mun ye waati yɛlɛma ye a kɔlɔlɔw kun jumɛnw bɛ na ni waati yɛlɛma ye kɔlɔlɔ jumɛnw b'a la a ka diya an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn boloda walasa ka dankari ni fɛn jugu in na ni a bɛ ka kɛ kɔlɔlɔ ye anw ka secteur bɛɛ ma bi bagan mara ni mɔni ani hali ni min ye sɛnɛ ye a kɛn bɛ ka défaut bila nin bɛɛ lajɛlen na an dun ka jamana ala ma kɔgɔji d'a ma mais a ye sɛnɛkɛyɔrɔ di a ma ni sanjiko gɛlɛyara kɔlɔlɔ caman bɛ a kɔnɔna na waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔbaw bɛ na ni nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye babu bɛ o de ka bi walasa ne ni aw an ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna na maa welelen o ye monsieur Mamadou Karamɔgɔ Jara directeur exécutif de l'ONG Mali Force Inter an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa a ka an bilasira hakilina in a tɛmɛsira ɲumanw kɔnɔna na hakilina mun bɛ na di a kan n'an ko ma ko perspective n'o ye furaw ye an ka jɛn k'u ta ka baara kɛ ni o ye diɲɛ bɛnkanba dɔ bɛ yen nɔ ko la convention cadre des nations unies sur le changement climatique min taara Brésil jamana kan Rio de Janeiro ka bi san 1992 o san kelen na o bɛnna anw ka jamana sariya sunba tali ma ni o kɛra le 25 février 1992 o sariya sen 15 o de bɛna kuma anw ka sigida lakanacogo kan gɛlɛya minnu bɛ a kɔnɔna na. L'article 15 de la Constitution du Mali. Toute personne a droit à un environnement sain. La protection, la défense de l'environnement et la promotion de la qualité de la vie sont un devoir pour tous et pour l'État. Kuma bɛ ban pewu ko an bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la wajibi ye jamana kan anw ta ye wajibi ye i n'a fɔ jamana ta don wajibi cogo min na ko bɛ ban yan o la an ka ɲɛnamaya an b'a dɔn k'a fɔ a gulolen don anw ka sigida de la babu ni ala sɔnna an bɛna caman faamu ala bi ka sabu kɛ an ka maa welelen ka walawalaliw ye sɔni an bɛ don babu kɔnɔ inshallah. Monsieur le directeur exécutif an b'i fo k'i waleɲumandɔn hali n'a cunna nin kɛnɛ in kan i ye an ka weleli jaabi a diyara an ye. Ne yɛrɛ b'a fo ka waleɲumandɔn ka radio télévision mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. An b'a fɔ i Jara bi ni an ye jateminɛ kɛ an ka sigida yɛrɛ kan n'an y'a ta environnement yɛrɛ kan ni n ko kalanaw ko bɔnfɛn hali ni sigida n'a laminiw de don nin bɛɛ a tɔgɔ ye e bɛ se ka yeli jumɛnw kɛ ko in kan bi kunu ani bi ka lajɛ danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ sini bɛna kɛ cogo di. ɲininkali diyara n ye Sunkutera n'an ye jateminɛ kɛ bi ka an ka waatiw jateminɛ n'i ye kunun jateminɛ Mali la ka diɲɛ yɛrɛ fana jateminɛ parce que n'i bɛ waati yɛlɛma fɔ Mali dɔrɔn tɛ parce que waati yɛlɛma bɛ an bɛɛ lajɛlen concerné Mali b'o la jamana wɛrɛw b'o la n'an ye kunun jateminɛ an bɛ misaliya damadɔ ta dɔrɔn k'a kɛ an balima minnu bɛ kɔrɔnfɛ yan fan fɛ k'a daminɛ Gawo ka na Tombouctou san dɔ la an delila ka comme an b'a fɔ cogo min na visite d'échange kɛ an ye mɔgɔ dɔw bɔ Tombouctou ka na n'u ye Kucala ka na Kumantu yan fanw fɛ bon mɔgɔkɔrɔba fɛn fɛn tun b'a la o ko ko olu ka yɔrɔ olu denmisɛnninama yɔrɔ in kun kelen b'a fɔ Kucala ni Sikaso yan fan in kun bɛ cogo min na k'i kun bɛ kungo kɔnɔ sogow y'u ka yɔrɔ la i kun bɛ binkɛnɛ ye i kun bɛ fɛn caman ye ko mais bi na o tununa donc olu nalen o échange la ne yan mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ sud yan fan fɛ Worodugu fɛ u ye kangari kelen min da u ye ko n'i y'a ye bi na fɔ ko ja bɛ an ka yɔrɔw la ka sababu kɛ yiritigɛ ni fɛnw de y'a se an bɛ ka na se don min na ko bi aw minnu bɛ yan bi ne yiriw b'aw bolo fɛnw b'aw bolo n'aw ma a minɛ ko ɲɛ a fɛnɛ laban bɛ se ka s'aw ma donc pour que k'a yira k'a fɔ ko wagati yɛlɛma ye min ye n'i ma janto de k'a la a bɛ yɛlɛma bon wagati yɛlɛma diɲɛ Nations Unies ka fara diɲɛ tɔnfarabaw kan olu ka définition na wagati yɛlɛma ye wagati yɛlɛmali kuntagalajan k'a fɔ ko bi san mana bi sinikɛnɛ kɔta ko wagati yɛlɛmaraw tɛ jateminɛ janw de bɛ k'a la fo ka taa se san 20 san 50 kɔnɔna la
ne fɛn kelen min bɛ sen na k'a tɛ yɛlɛma bada o de bɛ jate i b'a fɔ wagati yɛlɛmara complètement donc an ka sigidaw la fɔlɔ vraiment an kun bɛ se k'a fɔ alhamdulillah yɔrɔ caman na bon n'i ye k'a daminɛ kɔ siraw fɛ kɔ fɛn fɛn kun bɛ yen n'an kun b'u wele kɔ belebelebaw bi na a caman dɔgɔyara k'a sababu kɛ wagati yɛlɛma ye n'an bɔr'o la ka na bagankow fanfɛla la yɔrɔ minnu na baganw kun bɛ na u bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na hali espèce dɔw bɛ yen olu bɛɛ commencera ka dɔgɔya k'a sababu kɛ wagati yɛlɛma ye parce que n'an bɛ sigida la an kelen dɔrɔn tɛ sigida nimafɛnw b'a la yirimafɛnw b'a la jimafɛnw b'a la fiɲɛmafɛnw b'a la donc le fait que olu bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka mouvement kɛ ɲɔgɔn fɛ une fois que défense donna dɔ la dɔrɔn a bɛ jouer tɔw bɛɛ kan o de biodiversité ninnu kɔnɔ biodiversité effectivement donc an bɛ se k'a fɔ bi na sigida lakanabaliya bɛ se ka biodiversité menacer kosɛbɛ a diyara n ye mais o cogo kelen na ka kɛ ni an ka hakilina ye n'o y'an ka thème ye n'o ye waati yɛlɛma ye ale ni min ye jakungo ye déforestation désertification a kɔlɔlɔ dɔ fana m'o fɛn ninnu kan wa kojugu parce que n'i y'a jateminɛ u yɛrɛ ka scientifique recherche bakɛlaw yɛrɛ ka jateminɛ la mɔgɔninfinw bɛ hakɛ min da sigida kan o de fanga ka bon wagati yɛlɛma la kosɛbɛ n'a bɛ fɔ o ma an yɛrɛ kɛwale o de fanga ka bon a la n'i ye désertification jateminɛ a caman bɛ sɔrɔ foro sɛnɛw de fɛ an bɛ foro dɔ tigɛ bi pour que ka foro wɛrɛ dan ye ni dɔɔni sera an b'o foro to yen an bɛ taa foro wɛrɛ kɛ donc o bɛ na ni jakungo ye bon ani an yɛrɛ kɛwale dɔw b'a la surtout n'an bɛ min wele feu de brousse donc n'an y'olu kɛ tasuma don kungo la ka kungo binw jeni ka kungo lagata quoi ka ɲagata gosi kungo ka kungo valeur bɛɛ ban donc o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn espèce dɔw bɛ kungo la jɔyɔrɔ de b'u la olu dɔw bɛɛ bɛ se ka tunu u jɔyɔrɔ bɛ tunu n'olu tunu o bɛ na ni désertification ye donc cɛncɛn o fanga bɛ bonya ka tɛmɛ bɔgɔ fɛn kan donc a bɛ na badayanfanw fɛ kosɛbɛ baw dugumalaw bɛ fa cɛncɛn na bon a bɛ na yiri minnu b'a to ni cɛncɛn tɛ mouvement kɛ n'olu yiriw bɔra yen cɛncɛn bɛ commencer ka déplacer ka na donc o de bɛ na ni désertification ye ka na don fa bɛ na kɛ jakungo ye parce que ni désert bɛ yɔrɔ min na sɛnɛ tɛ se ka kɛ yen bilen yiri tɛ se ka falen bilen bon hali suma min n'an bɛ nɛmaya ɲini n'o si tɛ se ka y'a yɔrɔ la donc wagati fɛn bɛ gɛlɛya bɛɛ ma donc jiri nafa ka bon hali san yɛrɛ tɔnni ka dugu ma a bɛ min wele raison voilà parce que n'i y'a ye san bɛ na yiri dɔ senba b'a la kosɛbɛ yiri ka jateba bɛ san nako la bon ni yiri tɛ yen a bɛ gɛlɛya sanko bɛ gɛlɛya sigida changement climatique bɛ fanga sɔrɔ an kan d'accord o tomi kelen n'an ye an sigi o yɔrɔ kan est-ce que e da sera fɛn minnu ma ni a tɛna ni fantanya fana an ka jamana kɔnɔ wa an bɛ don min na i ko bi an bɛ se k'a fɔ franchement o nɔ b'a la parce que n'i ye mɔgɔ caman jateminɛ ka tunganatagaw caman jateminɛ i bɛ taa ye k'a fɔ sɛnɛfɛnnaw minnu bɛ sɛnɛ kɛ u ka sɛnɛkɛyɔrɔ la sɛnɛkɛyɔrɔ dugukolo fanga nana dɔgɔya nafa min bɛ sɔrɔ sɛnɛ la o dɔgɔyara bon n'i y'a ye bɛ yɔrɔ min na ni nafa tɛ ka sɔrɔ yen i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ka taa ɲɛɲini ka taa i gasigɛrɛ lajɛ yɔrɔ wɛrɛ donc o fɛn bɛ na ni denmisɛnninw ka tungafɛtagaw ni fɛn caman ye bon surtout an balakaw aussi olu bɛ caman ka fɛn taw bɛ bɔ kungo de kɔnɔna la donc k'a sababu kɛ u bɛ taa lɔgɔ misɛnnin minnu kari an'u bɛ kungo yiri minnu kari an'u bɛ furaburu minnu fɛn dɔw b'u feere ka u dahirimɛw sɔrɔ a la bon ni olu si ma sɔrɔ kungo rɔ donc a bɛna kɛ gɛlɛya ye ka na ni fantanya ye olu kan bon o ye façon min ye an bɛ se k'a fɔ o ye de façon approximative ye minnu ma an kɛrɛfɛlaw la mais kuntagalaba bɛ se ka boli jamana yɛrɛ ka économie ni jamana ka sɔrɔdaw kan parce que ni jamana ka sɔrɔda dɔgɔyara a bɛ gɛlɛya jamana ka denmisɛnninw ta baara la a bɛ gɛlɛya jamana ka fɛn wɛrɛ caman kɛ donc changement climatique in bɛ jouer dugu fana ka sɔrɔ kan parce que ni dugudenw ma sɔrɔ ɲɛnama kɛ dugu ɲɛmɔgɔw tɛ impôt ɲɛnama sɔrɔ ka sara conséquence de fil à l'aiguille donc a bɛ jouer bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la donc ni bɛɛ dun y'i ta sɔrɔ ni fantanya nana a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a bɛ se ka fantanya provoquer a diyara n ye mais hukumu kɔnɔna na i komi an ko ko a kun a n'a kɔlɔlɔ ni fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ a la a kun ninnu na yala
ala ka latigɛw don wa walima adamadenw yɛrɛ an ka kɛtaw b'a la ka na ni waati yɛlɛma in ye kosɛbɛ. Bon comme n y'a fɔ kuma la cogo min na an yɛrɛ ka kɛta fanba ka bɔ an yɛrɛ kɛwale i n'a fɔ jumɛn ni jumɛn. Bon n'i y'a jateminɛ an jogo fɔlɔ ye min ye an bɛ ka lɔgɔtigɛ minnu ni yiritigɛ minnu kɛ an ka olu tigɛcogo jateminɛ an ka foro kura bincogo an k'o jateminɛ ka na ta aussi an ka mobiliw n'an bɛ fɛn minnu utiliser n'olu bɛ sisi bɔ sisi min bɛ environnement kɛlɛ k'olu changer ani ka fara an bɛ poison dɔw utiliser n'an b'a fɔ olu ma les insecticides pesticides dɔw bɛ yen olu ka jugu dugukolo ma kosɛbɛ. Bagaji voilà bagaji ninnu olu bɛ dugukolo kɛlɛ en même temps ni ma fɛn minnu fana mana na a b'olu fana kɛlɛ. Didema ka jugu ma. Voilà a bɛ didenw faga a bɛ fɛn caman faga donc an yɛrɛ kɛwale o jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ donc n'an bɛ solution ɲini solution in ka tɛ ka sɔrɔ an yɛrɛ kɛwale la kosɛbɛ ka tɛmɛ fɛn caman kan parce que i b'a fɔ an nana diɲɛ sɔrɔ cogo min na n'an y'a minɛ o cogo la a bɛ to a cogo la mais n'an y'a minɛ cogoya wɛrɛ la a bɛ gɛlɛya las'a ma. A faamuya. O la walasa ka tendance yɛlɛma ni o ye an bɛ min kɔnɔ an ka se k'a yɛlɛma ka ɲɛ ɲuman ye hali n'a sɔrɔ ɲuman kɔni tununna ka ban ka fɛɛrɛ dɔ kɔni kɛ k'a dilan walasa lafiya bɛ na e bɛ se ka mun fɔ o la. Donc o la an yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ Malifɔli Centre an bɛ baara caman k'o de kan pour que ka yira mɔgɔw la k'a fɔ degun mana an sɔrɔ cogo cogo an bɛ se ka solution sɔrɔ a la solution min bɛ se ka k'a la fɔlɔ o ye ka mɔgɔw informer fɔlɔ parce que an filɛ ka nin émission min kɛ nin y'a solution dɔ parce que fo i bɛ ko dɔ la mɔgɔ wɛrɛ ma n'a ɲɛf'i ɲɛna i bɛ se k'a dɔn k'a fɔ vraiment ja i bɛ kɛwale min na a bɛ ka dankari kɛ fɛn na an ka sigida la parce que sigida yɛrɛ sariya yɛrɛ bɛ min ko fɔ kosɛbɛ i ka i tɔnɔ bɔ ka sɔrɔ i ma dankari kɛ sigida la ani i den minnu bɛ nali kɔfɛ olu fana ka tiɲɛ to olu kɔfɛ tiɲɛ min bɛ se k'u nafa i kana kɛ u janfabaga ye parce que n'an ko i kana k'u janfabaga ye n'an ye yiri bɛɛ tigɛ sisan ka bɔ olu ɲɛ bon don dɔ la u bɛna fɔ an mɔkɛw tun bɛ yan ou bien an tulomasamaw vraiment u y'an tɔɲɔ u ye nin kɛ tan donc n'an bɛ baara minnu kɛ an k'a kɛ baara ye baara min n'an tɛ dankari kɛ olu la parce que dɔ wɛrɛ de ye an fana fɔra dɔw de kɔ dɔw fana bɛna fɔ an fana remplacer donc pour que ni minnu nana minnu kɔnna ka se olu ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka yɔrɔ labɛn ka bɛn minnu nata ma donc o de la solution caman b'a la kɛwale la solution caman b'a la que mɔgɔ bɛ fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ dɔn kosɛbɛ o ye yirituru ye parce que yirituru ale nafa ka bon kosɛbɛ waati yɛlɛma kɔnɔna la plus an bɛ yiri turu plus an bɛ nɛɛma sɔrɔ et plus aussi an bɛ ka laɲini minnu kɛ dugukolo yɛrɛ banbanni kan walasa dugukolo bɛ se ka sigi an bɛ nafa sɔrɔ olu la a bɛ kɛ sababu ye ka cɛncɛn kɛlɛ a bɛ kɛ sababu ye k'a to hali bagan wɛrɛw bɛ na u zone ninnu kɔnɔna la donc o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye kosɛbɛ n'o ye min ye o ye ka hakilina bɔ parce que kungo fana an tɛ se ka taa k'a to mais ka na n'a ye an bɛ se ka kungo baara cogo di ka sɔrɔ an ma dankari k'a la par exemple n'an ye si ta sisun ta jamana yɛrɛ ye sariya dɔ bɔ ko si kana tigɛ donc si an bɛ se k'a to k'a turu en même temps an b'a denw bɔ ka tulu b'o la ka nafaw b'o la donc n'o y'a sɔrɔ musow bɛ lɔgɔ de tigɛ parce que fɛn ye min ye n'i nana kuma se yɔrɔ la mɔgɔ bɛ n'a kɛ sɔrɔko ye parce que kungo an b'an ka sɔrɔ de bɔ a kɔnɔ n'i ko ko mɔgɔw kana yiri tigɛ u b'a fɔ ko bon u bɛna mun kɛ sisan donc mais yiriden dɔw bɛ sɔrɔ kungo kɔnɔ si b'o la zaban b'o la fɛn caman b'o la an y'a yɛrɛ sisan an ka entreprise jeunes caman bɛ ka don ka an yɛrɛ ka o togo fɛn ninnu ta k'a don ba la donc n'i ye si ta k'a don ba la sisan muso min n'a kun baarada ye lɔgɔtigɛ ye a bɛ se ka lɔgɔtigɛ bila ka to si jago la o b'a nafa minnu fana baara ye zaban fana bɛ se ka ɲini ka zaban don valeur la k'a di mɔgɔw ma u b'o baara ani en même temps jeunes sisan an ye conférence dɔ kɛ kɔsa in na an ye jeunes caman wele an y'a ye k'a fɔ jeunes dɔw bɛ yen intelligence ba b'u la u ye système bila sen kan système minnu b'a to an tɛ dankari kɛ sigida la donc n'i y'olu fana système développer par exemple moto min bɛ boli ne courant ye olu b'u la fɛn caman b'u la donc n'an y'olu fana développer k'olu usines jɔ ani gouvernement ka fɛɛrɛ k'olu jeunes ye k'u la encourager ka moyen d'u ma walasa a ka kɛ usine belebelebaw ye donc o bɛɛ bɛ se ka fɛnw nɔgɔya kosɛbɛ walasa sigida o le k'a ka kɛ problème ye
mais sigida lakana ni bɛ kɛ an yɛrɛ diyaɲɛ fɛn ye, an bɛ content n'an bɛ k'a kɛ parce que an bɛ ka nafa sɔrɔ a la. Donc n'an ye o ta o y'o fanfɛla ye, mais n'an taara insalubrité fanfɛla la sigida lakana déchets minnu bɛ yen ɲama fana y'a dama valeur ye. Parce que ɲama fana bɛ gazi dɔ de dégager min ma ɲi environnement ma, mais ɲama fana bɛ se ka valoriser walasa ka ɲama nafa bɔ kosɛbɛ k'a bayɛlɛma. Donc o bɛ se ka emploi di denmisɛnninw ma, a bɛ sigida la jɛya kosɛbɛ, ani en même temps a bɛ kɛ sununkun nɔgɔ ye k'o fana di forow ma, au lieu que an ka pesticides ni fɛn wɛrɛw bagajiw kɛ, an b'olu nɔgɔ ninnu ta ka to n'u k'an ka foro la. Donc solution caman bɛ jeunes bolo Mali la sisan. Donc moi je pense que fɛn tɛ k'a fɔ ko fatalité don, a degun kɔni ka bon, voilà latigɛ ba tɛ ten, an bɛ se ka solution sɔrɔ et déjà solution caman yɛrɛ kun sɔrɔla mɔgɔ caman fɛ. Donc an bɛ baara kɛ k'olu dɛmɛ walasa u fana bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la. Ni faamuna, mais min ye Mali Force Inter ye bi ni o ye aw yɛrɛ ka baɲumankɛtɔn ye. An y'a kunnafoni sɔrɔ k'a sigira sen kan kabi 1999 san 1999. Ka b'o la ka na bi la, aw ka baaraw kɔnɔna na aw sera ka mun kɛ walasa ka kungo dɔw lakana ka dɔw lakɔlɔsi? Ɲininkali diyara n ye. Mali Force Inter ye baɲumankɛtɔn ye, an bɛ Mali la a mɛnna, mɔgɔ caman ma an lakodɔn, an ye baara caman kɛ parce que n'i ye baara ninnu jateminɛ an bɛ se k'a fɔ an ka baara ninnu bɛ i b'a fɔ taabolo 4 ɲɔgɔnna kɔnɔ, parce que baara fɔlɔ kun ye jumɛn ye, i bɛ jamana min kɔnɔ fo politique stratégie olu de ka kɛ ka ɲɛsin kungo lakana ma, olu de bɛ kɛ ka ɲɛsin n'i b'a fɛ ka wagati yɛlɛma fɛn dɔw labɛn. Donc an ye baara k'o fanfɛla la, an farala gouvernement kan k'a lajɛ politique énergétique changement climatique an fana dɔnniya minnu b'an la k'o fɔ olu ka don o sariya gafew kɔnɔna la. Filanan ye min ye, n'i ye sariya ni fɛnw sigi sen kan a tɛ ɲɛ f'i ka appliquer terrain kan. Bon application na sisan fo ka projet pilote de kɛ minnu b'a yira mɔgɔw la k'a ye kuma min fɔ papier kan kuma bɛ se ka waleya terrain kan. Donc an y'olu projet caman kɛ, projet dɔw ye ka yiri yɛrɛ ta, i b'a fɔ yiri nafa min bɛ yiri la, parce que n'i ye yiri ta a bɛ se ka mɔgɔ kɛnɛya, n'i ye yiri ta a bɛ se ka mɔgɔ dumuni, n'i ye yiri ta a bɛ suma di mɔgɔ ma, n'i ye yiri ta a bɛ san na, n'i ye yiri ta yɛrɛ a bɛ waati yɛlɛma fana kɛlɛ, donc ani a bɛ mɔgɔ furakɛ. Donc ka o don ba la pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ yiri turu i tɛ yiri turu ten dɔrɔn ten, mais i bɛ se ka nafa 5 bɛɛ sɔrɔ yiri la. Donc an nana n'olu initiative ye ka coopérative ta ka mɔgɔ camanw ta k'olu fara ɲɔgɔn kan pour que u ka baara k'u ka hakilinataw kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔ an ye jɛkulu fana sigi parce que an y'a ye ni i kelen tɛ se k'a fɔ i bɛ fɛn bɛɛ kɛ. An ye fɛn dɔ bila sen kan a bɛ f'o ma ko réseau climat Mali, ani ONG wɛrɛw ni entreprise wɛrɛw farala ɲɔgɔn kan a bɛ taa fo 130 ɲɔgɔnna la pour que a bɛ Mali fan bɛɛ kɔnɔ walasa an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka fanga don an ka kɛtaw la. Donc an y'o olu sigi sen kan, ani o bɔlen kɔ fɛnɛ an y'a ye k'a fɔ an bɛ nin fɛn bɛɛ la privé secteur privé n'an b'a fɔ olu ma bon wala minnu bɛ baara k'u yɛrɛ ye mais u b'a k'u yɛrɛ ka jamana de nafa n'a ye. An y'a essayer k'a ye k'a fɔ il faut que an n'olu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que gouvernement b'a se kɛ mais minnu yɛrɛ bɛ terrain kan bi n'an ye Mali yɛrɛ jateminɛ bi kɛnyɛrɛ ye fanga ka bɔ a la kosɛbɛ. Donc an y'a essayer ka jeunes minnu b'o la, muso minnu b'o la, ani entrepreneurs kɔrɔbalen minnu b'o la ka essayer an se ye min ye walasa k'u dɛmɛ ka plan d'affaires kɛ, walasa k'u dɛmɛ ka financement de démarrage sɔrɔ, walasa k'u ni mɔgɔ wɛrɛw fana ɲɛ yira. An ye baara k'o fana kan kosɛbɛ, caman ye an ka financement sɔrɔ ani caman jɛra ka baaraw kɛ. Bon naaninan ye min ye ni fɛn yɛrɛ tɛ to kɔ o ye sigida ye n'an b'olu wele collectivité territoriale municipalité, an n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ parce que mara ka segin so la sisan olu de jatelen don i b'a fɔ olu de population ni bénéficiaires ka représentants ye. Donc an ka baara fanba bol'olu fana kan walasa an bɛ ka nin waati yɛlɛma ko kuma minnu fɔ, an ye document minnu fɔ au niveau national, il faut qu'olu documents ka na fo dugumala fana la, fo local la, fo olu fana ka baara sen kan n'o de kɛra nafa bɛ k'a la, la chaîne bɛ dafa. Donc an y'o caman k'olu la PDC minnu bɛ kɛ avec les municipalités, hali an ni municipalité dɔw ye convention kɛ
pour que par exemple comme 3 mairies ninnu b'o la an n'u ye convention kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa an bɛ se k'a lajɛ an bɛ baara pilote dɔw kɛ yen donc ne jama y'a ye ko ça c'est bien alors an b'a a répliquer ani ne mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ se k'a kɛ olu fana bɛ se k'a kɛ donc an y'olu baaraw fana latigɛ ni municipalités ye municipalités fana nafa ka bon kosɛbɛ donc pour dire que vraiment an ni mɔgɔ caman bɛ baara kɛ bon kunnafonidilaw fana an n'olu fana bɛ baara camanba kɛ parce que an nana ye wagati laban ninnu na sisan kunnafoni fanga ka bon kosɛbɛ comme n y'a fɔ cogo min na n'i b'a fɛ ka mɔgɔw dɛmɛ changement climatique la f'i ka émission kɛ ka kuma kan n'i bɛ kuma kan minnu fana bɛ émission kɛ parce que journalistes de b'a baara kɛ fo journalistes de ka former ani ka journalistes u ka taa terrain kan ka fɛn ninnu fana ye yen ani ka an y'olu de baara caman fana kɛ ni les hommes des médias que ça soit radio wo ani minnu bɛ bɔlɔlɔ kan wo minnu fana bɛ télévision kan an y'a essayer ka baara caman kɛ n'olu ye muso b'a la cɛ b'a la hali musow fana an ye particularité di musow ma kosɛbɛ a baara in na. Ni diyara n ye monsieur le directeur exécutif mais bi ni an ye jateminɛ kɛ changement climatique n'o ye waati yɛlɛma ye e ka kumaw kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ maa si tɛ kɔ a ko in na c'est à dire que personne n'est épargné maa si tɛ kɛrɛfɛ a ko la kɔlɔlɔ bɛ se ka bin bɛɛ kan ɔ n'o kɛra fanba i ka kuma ta ka segin bɛɛ caman bolila an yɛrɛ ka kɛtaw kan ni aw ko ma aw ka nanzarakan na sariya taasira ninnu walima sigida la kalan na ko les causes anthropiques adamadenw yɛrɛ ka kɛtaw n'an ko k'an ka lɔgɔ bila bi lɔgɔ ni charbon bila anw ye kɔlɔnɲɛbagaw ye ni i a Bamakɔ ravitaillement jateminɛ bi an bɛ se k'a fɔ a kilancɛ bɛɛ bɛ bɔ anw ka kɔlɔnɲɛba mara kɔnɔna na alors n'i ko ka charbon tɛgɛ ni lɔgɔ tɛgɛ bila bi minnu bɛ Bamakɔ yan an caman bɛ yan nɔ n'i taara an fɛ an bɛ nin kuma ninnu fɔ mais i bɛ taa charbon bɔrɔ jɔlen sɔrɔ an kɔkɔrɔ i bɛ taa lɔgɔtonw sɔrɔ an ka du kɔnɔnaw na donc ka bɔ a kuma fɔli la ten ka taa acte yɛrɛ la an ka waleya an bɛ se ka mun bila lɔgɔ ni charbon nɔ na. bon bi bi na ala ye lafiyaba di mɔgɔw ma o ko la parce que n'i ye gazi ta mɔgɔw b'a fɔ ko gazi da ka ca ko gazi da ka ca bon n'an ye gazi ta tuma dɔ la a bɛ sɔrɔ tuma dɔ la a tɛ sɔrɔ mais il faut commencer par quelque chose gaz ye solution dɔ ye filanan ye min ye an y'a ye mɔgɔ caman ye fɛn caman développer n'i ye foyer améliorer yɛrɛ dɔrɔn ta fourneau sewa ninnu n'a ɲɔgɔnnaw olu fourneau dɔw bɛ yen lɔgɔ jeni ta ka dɔgɔ n'o y'a sɔrɔ i bɛ lɔgɔden 5 ou bien 6 de jeni mais n'i y'olu ta dɔ bɛ bɔ a la charbon b'o cogo kelen na ka to la fɛnɛ ka fara an kun bɛ conférence min na o don semaine tɛmɛnen dɔw nana ni technologie dɔ ye ale bɛ clé de utiliser a bɛ tobili kɛ n'a ye clé kelen kelen a bɛ clé daga sigi brochette i b'a jeni n'a ye i bɛ ka tobili kɛ n'a ye k'a sɔrɔ i ma lɔgɔden kelen i m'a jeni a suma a bɛ mɔ n'i ye kini k'a kɔnɔ a bɛ mɔ bien minnu kun bɛ a vidéo bɛ réseau kan u bɛ se k'a ye entreprise a b'a kɛ a b'a commercialiser a b'a démonstration kɛ fan bɛɛ donc o bɛ se ka kɛ fɛn ye an bɛ se ka min utiliser ka fara an yɛrɛ ka togoyaw kan n'an ye fɛnw jateminɛ bi fɛn caman wɛrɛw nalen don minnu bɛ se ka kɛ tobilikɛla ye k'a sɔrɔ i ma lɔgɔ jeni i ma charbon jeni donc technologie bɛ ka développer mɔgɔ caman ye invention kɛ donc an bɛ se k'olu bɛɛ utiliser mais fɛn tɛ taa min kɔ o ye fo an ka jɛ ni an ka comportement yɛlɛma ye ani filanan ye min ye gouvernement fana ka dɛmɛ donna se mɔgɔw ma parce que gouvernement ka dɛmɛ fanga ka bon parce que technologie minnu don par exemple n ye fɛn min fɔ sisan fourneau min fɔ ni lɔgɔ tɛ k'a la n'i y'ale jateminɛ a prix bɛ caya dɔɔni donc ne y'a prix cayara bon min tun bɛ olu tun bɛ ka dɔ feere o y'an ka jeune dɔ yɛrɛ ye ale passera émission caman na ale ta bɛ marché ni panneau solaire de bon n'i ko k'i b'a san k'a sɔrɔ subvention tɛ a bɛ taa fo 60 millions fan na wa 12 jate la bon dɔ fana bɛ ka biogaz dilan c'est comme i yɛrɛ ka ɲama an ye prix yɛrɛ d'o ma i b'i ka ɲama kɛ fɛn kɔnɔna la a mana kɔnɔ donc ɲama ninnu bɛ kumu n'u kumuna u bɛ gazi bɔ donc o gazi tasuma bɛ bɔ gazi in na
o fana bɛ tobili kɛ o fana bɛ yen a y'a sigi mɔgɔ caman fɛ Bamakɔ yan yɛrɛ donc olu bɛɛ solution bɛ yen mais a tɛ ɲɛ f'an fana ka jɛn n'a ye parce que wagati yɛlɛma cogoya de don f'an fana ka sacrifice dɔ kɛ parce que musow degelen bɛ min na balolakaw ka hakɛ to mais ka lɔgɔbaden ou bien charbon baden kɛ fɛn kɔnɔ ka wuli bon culture don an fɛ yen mais ne ko nana yɛlɛma f'i fana k'i adapter situation kura la donc ça veut dire que déjà foyer amélioré bɛ yen fourneau min tɛ bɛ marché tile dɔrɔn na o bɛ yen fourneau min bɛ marché ɲaman na o bɛ yen fourneau min bɛ marché panneau solaire la o bɛ yen bon fourneau électrique fana bɛ yen donc ça veut dire que solution 5 ɲɔgɔn na bi na olu bɛ marché kɔnɔ bi a faamuna waati nɔgɔra an bolo ka ban bi jɛmukan ka kuncɛ e bɛ ladilikan jumɛn lase maliyɛnw ma bi minnu bɛ dugubaw kɔnɔ ani minnu bɛ an ka cikɛ yɔrɔw la walasa a b'a fɔ ma ko atténuation dɔ ka bɔ ko in na ani an ka se ka deli ko in na la résidence. Donc n bɛ mɔgɔw fo fɔlɔ ani k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi Nations Unies ye loi caman ta bon an ka jamana yɛrɛ sariya caman approuvé nin fɛn kan donc ça veut dire que mɔgɔw k'u préparer parce que don n'a nataw la a bɛna kɛ exigence y'an kan donc an k'an préparer k'a ye k'a fɔ yɛlɛma minnu don fatalité tɛ an bɛ se ka toujours a nafa bɔ donc bɛɛ k'i cɛsiri mɔgɔ si kana a bila kunkolo la k'a fɔ ko tubabu ka ko don ou bien fɛn wɛrɛ don mais an k'a bila kunkolo la k'a fɔ an bɛ ka kɛwale min kɛ a kun ye mɔgɔ minnu bɛ n'an kɔfɛ olu kana kɔlɔlɔ sɔrɔ a la donc nin fɛn ninnu filɛ nin ye a bɛ se ka kɛ solution ye ka emploi créer denmisɛnninw ye a bɛ se ka kɛ solution ye ka banaw bɛɛ kɛlɛ a bɛ se ka kɛ solution ye ka fɛn caman de kɛ donc an k'a ye o ye sira kan n'i ye nɔgɔ ta engrais chimique ninnu k'olu bɔ yen ka na ni engrais ordinaire ye an yɛrɛ bɛ minnu dilan an fɛ yan nin fɛn fɛn mana kɛ a bɛ denmisɛnninw ka baara créer fɛn fɛn mana kɛ a b'a to an ka nakɔ kɔnɔfɛnw u bɛ mara ka mɛn donc solution de don donc an kana ye i b'a fɔ problème malfort sanitaire la toujours an b'a ye i b'a fɔ solution de ani an ka kɛ solution ye min b'a to a bɛ jamana nafa ani an ka to jamana sariya ba kɔ article 15 ye min fɔ nin min b'a fɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ en très bonne santé et vis-à-vis de l'environnement. A diyara n ye an bɛ fo nin kɛnɛ in kan sariya bulon lajɛbagaw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ni ne kun ye aw garisɛgɛ ye bi sariya bulon kɔnɔ na an ka WhatsApp numéro ale bɛ aw ka bolo kan sanga ni waati min bɛ kɛ sababu ye aw ka gɛlɛyaw an bɛ bɔ a caman kalama hakilina mun bɛ na ni a ye n'an y'a maaw sɔrɔ an b'aw ka ɲininkaliw ta k'a tɛnkun o la monsieur le directeur exécutif n'o ye Mamadu karamɔgɔ Jara ye a bɔra ka hakilina caman di an ma an bɛ se ka minnu ta bala an tɛ se k'o kuma ninnu ka bilen yiriwa siman a da sera a ma ni o de ye jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko yiriwa siman ye yiriwa ye n'u ko a ma ko développement durable min b'a to an mun ye ɲɛnamaw ye bi an bɛ se k'a ɲini ka yiriwa ka bugun ka fɛn sɔrɔ mais a kana dankari an kɔfɛ mɔgɔw la n'an y'o bila an kunna k'a fɔ minnu nana anw ɲɛ an nana caman sɔrɔ kɔ yan mais an bɛ taabolo min kan est-ce que an na dɔ bila an kɔmɔgɔw ɲɛ wa u ye caman bila anw ɲɛ o de la anw ye lafiya dɔw sɔrɔ ni sɛnɛ ma se ka kɛ anw ka jamana kan ka sababu kɛ ja ye ni cɛnjɛ ye a gɛlɛya bɛ kɔgɔji tɛ anw fɛ yan nɔ i n'a fɔ an dafɛ jamana dɔw bɛ cogo min na o la anw ka ɲɛnamaya gulonnen don sɛnɛ na ani baganmara la o tɛ taa fɛn minnu kɔ kungow don nɛɛmama yɔrɔw don jirituru an kana kɛ a bɛɛ ka filime k'a bila telew la ye an ka u kɔlɔsi n'an ye mun turu u ka kɔlɔsi togodalamɔgɔw an ka foli b'u ye jango kɔlɔnbakaw Sekana mara la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.